Production jabarani filɛbagaw aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn dante foli min na. Bi kari février kalo tile 25 san 2024 aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Araba tɛmɛnen février kalo tile 21 an ka jamana maɲɛma n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale Banque mondiale ka délégation bisimila kuluba. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Banque mondiale vice président n'o ye Ousmane Diagana ye. Ka bisimilali kun ye jamana sɔrɔ ɲɛnɛbɔli ani ni jamana wari yiriwacogo ye ani kɔlɔlɔ minnu kun bɛ jamana kɔnɔ i n'a fɔ banajugu min kun b'an ka ba Maliba kɔnɔ n'o kun ye Covid-19 ye. Février kalo tile 20 san 2024 an ka jamana maɲɛma ale ye CNPM maɲɛma bisimila n'o ye Musa Dek Bali ye. O bisimilali okumu kɔnɔna na kulu 5 min kun sigira olu ka baara daminɛw ɲɛfɔli la. Ministri min ka baara ɲɛsinen don ji ale ni kuranko ɲɛnɛbɔli ma ni ale tɔgɔ Bintu Kamara ale kun bɛ an ka jamana jabaraniso la n'a bɛ f'o ma ko ORTM. A bɔra ka yafadeli kɛ jamana kɔnɔdenw ma kurantigɛ banbali ko la ani a y'a yira k'a fɔ ko kurantigɛ banbali kun dannen tɛ tajiko dɔrɔn ma ko kɔlɔlɔ caman de bɛ a kɔnɔna na. Cɛba Sangare n'ale ye chef d'état major général danga ye ale kun bɛ ɲɛnajɛ la ɲɛnajɛ min kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka an ka jamana fintigilakaw ka jɔyɔrɔ bonya. O ɲɛnajɛ kɔnɔna na an ka jamana fintigilakaw ka maɲɛma caman kun bɛ o kɛnɛ kan. Fɛn min ye Abdraman Gindo ye ale de taara ka kɛ sigida 9nan maaw ka finitigilaka maɲɛma ye. An ka jamana parti tɔn dɔ n'a bɛ wele ko Asma olu ka sigi ka fɔ sabanan bolodara février kalo tile 17 san 2024. O sigi ka fɔ sabanan okumu kɔnɔna na u ye parti maɲɛma dɔw fali. U ka parti maɲɛma kura ale tɔgɔ Monsieur Amadou Baba Sise. Tɛnɛn tɛmɛnen février kalo tile 19 an ka dugutaga mobili min n'a bɛ wele ko Jara transport olu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ Mopti région sira kan. O kɔlɔlɔw kɔnɔna na o kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman bɔnɛ u ni na ni ka mɔgɔ caman jogin. Fɛn min ye an ka ministri min ɲɛsinen don dugutaga ale ni mobiliw ko ɲɛnɛbɔli ma ale bɔra ka foli kɛ banabagatɔw ye ni ka sangafo kɛ maa taɲanenw ye k'Ala ka yafa k'u ye k'u dayɔrɔ sumaya. Ni de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoniw na an b'an lajɛbagaw fo k'u waleɲuman dɔn dante foli min na an b'an ka dibila baarakɛlaw fo an b'a fɔ aw kan bɛn dɔgɔkun wɛrɛ la.